c'est d'info mourounyana. Mounoumi ka fo comme Malini Burkina terrier. Malini Burkina ye flani Malini Burkina en bébé falam bébé bala au kma mais nafgi déate oni balontan tekili. OK? Mali ani Burkina ou yon ben Coupe d'Afrique là. Mali ni Burkina au lieu de jamana clé il y a aussi une Coupe d'Afrique balontan tekili sera là. Les étalons de Burkina, si vous pouvez marquer 5-0, il faut marquer 5-0. Si vous pouvez battre le Mali 10-0, battez-le. Si vous pouvez écraser les joueurs maliens, écrasez-les. Si vous pouvez casser leurs pieds, il faut casser leurs jambes même. Mais il suffit que vous gagnez. Les joueurs maliens, si vous pouvez cartonner 20-0, marquez 20-0. Si vous pouvez marquer 15-0, si vous pouvez battre le record, tu vois, des billes qui n'ont jamais été marqués, marquez-les. Écrasez-le. OK? Ballontan de nous. C'est le football. Il faut qu'une équipe gagne. Vous ne pouvez pas aller jouer comme des pétasses. On ne va pas vous voir courir comme des pétasses. On ne va pas vous voir jouer comme des vieilles de 90 ans. Est-ce que tu vois, pourquoi Dieu a fait que vous, les deux pays, vous se rencontrez? Parce que vous êtes des deux équipes les plus nulles. Vous êtes les deux équipes les plus désolantes. Vous êtes des deux équipes qui n'ont... Vous n'êtes... Dans cette CAN 2024 là, vous êtes les seuls, vous êtes les deux équipes que votre nation était déçue. Donc, maintenant, on veut voir vous, votre match là, on veut voir que des footballs, des beaux footballs, de vous battre comme vos militaires, de vous battre comme votre voyant soldat, de vous battre comme votre militaire et les terroristes djihadistes là. C'est ça qu'on voulait. Vous ne pouvez pas aller jouer comme des pétasses. Vous ne pouvez pas aller jouer comme des putes. Vous ne pouvez pas aller jouer comme des Sunguruba, Djandjou, Wataganas. Pas question d'aller jouer que vous êtes des amis, on est des pays frères. Non, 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 non. Même si tous les deux équipes là, si vous avez mouru, nous, on est déjà des frères. Même si vous êtes disparu tout de suite là, ça n'a rien à voir avec notre, c'est-à-dire avec notre parenté. OK? Donc, allez-y jouer. On vous dit d'aller jouer ballon. On n'a pas à aller dire que vous êtes des frères, vous êtes des jumeaux, vous venez des mêmes mères, même pères. On s'en fout de ça. On veut que des beaux footballs. On veut que vous jouez comme si vous devez mourir. On veut que vous nous montrez des beaux footballs. On veut que vous circulez les ballons. On veut que vous faites des beaux footballs, des beaux contrôles. On veut que vous marquez tous les deux. Que ce soit les étalons, que ce soit des aigles. Vous n'êtes pas parents. Quand l'arbitre siffle, il n'y a pas parenté. Quand l'arbitre siffle, il n'y a pas ami. Quand l'arbitre siffle, le jeu a commencé. Votre partenariat, même père, même mère, jumeaux, c'est fini. Vous ne se connaissez plus. Vous êtes des ennemis. OK? Que de beaux footballs seulement que les nations burkinabé a besoin. Que de beaux footballs que les Maliens ont besoin de voir avec vous. On s'en fout de l'amitié. Toutes les personnes qui disent qu'on est des amis, on est des frères, alliance, ça n'a rien à voir avec alliance. Même si vous êtes tous mourus tout de suite là, ça n'a rien à voir avec les alliances entre Mali et Burkina. Donc on s'en fout. Je vous dis la pire vérité. Vous êtes partis là-bas, les étalons, vous n'avez rien foutu là-bas. Qu'est-ce que des égalisés? Vous êtes équipe de nuls, comme le Mali sont équipe de nuls. Donc les deux équipes qui font que des nuls, maintenant c'est vous qui doivent jouer. Donc vous ne pouvez pas aller faire nul, même si vous avez joué jusqu'à 4 h du matin, il n'y a pas question de nul. Pas question de 0-0, 1-1-2, vous doivez jouer. Jusqu'à 90 minutes, 120 minutes après, vous devez venir que des pénaltys. Vous ne pouvez pas faire des nuls. Donc, vous êtes là pour gagner. Ne nous emmerdez pas avec votre putain. Il ne faut pas écouter ces supporters-là qui ne connaissent rien dans le plan de football, qui ne connaissent rien dans le plan de championnat, qui ne connaissent rien dans le plan en matière de sport. Ils ne connaissent rien. Le seul sport qu'ils ont fait, ça, c'est de courir derrière leur petite fille-là. Ils ne connaissent même pas. Si tu es vite... Si tu le vois faire des sports, peut-être il est en train de prier. Si tu le vois faire des sports, il est en train de baiser une fille ou une femme. À part ça, il ne connaît rien dans le football. Donc, vous êtes là, c'est votre métier.
Ok? Les deux États, on vous a financé. On vous a donné l'argent. Vous êtes rentré dans l'avion. On vous a nourri là-bas. Vous êtes bien nourri. Il y a des docteurs, il y a des médecins. Est-ce que tu vois qu'on lui paye l'argent des États, notre contribution? Donc vous êtes parti là-bas. Vous n'êtes pas arrivé à bâtir les autres pays. Et maintenant, Dieu vous a fait que vous deux vous se croisez. Et vous doivez jouer. Et le meilleur va gagner. Ok? C'est pas vous, c'est les. Tous les autres équipes là-bas sont. Chaque équipe a deux équipes là-bas. Sénégal a deux équipes là-bas. Équipe nationale du Sénégal, c'est première équipe. Deuxième équipe nationale du Sénégal, c'est Mauritanie. Même le Gaulle Mauritanie, là, il est né ici, au Sénégal. Donc, Maroc est là-bas avec son deuxième équipe, la Côte d'Ivoire. Vous aussi, Mali est là-bas, ou Burkina est là-bas avec le Mali. Mali est là-bas avec le Burkina maintenant. Celui qui a un seul équipe là-bas, c'est son problème. Mais il faut qu'un gagne. Il faut qu'une équipe gagne. Ça, c'était en français pour que vous puissiez, les Burkinabés qui ne comprennent pas français puissent débrouiller de comprendre. Mali ni Burkina ka balontan. Mounou bi ka ta fo ko Mali ni Burkina ou be fala ou be bala ou ye flanou ni alvitri flefi ou te flane ou te fala ou te bala. Ok? Aou ka balontan ani Asimouni Ibrahim ou te nyonye srala. Aou ka balontan ani VDP ni Fama aussi te nyonye srala. Mali balontana ou ani Burkina balontana an na ou be sara sansan. O te foy bo alliance la. O te foy bo Mali ni Burkina ka badia la. Aou tede. Ibrahim Traoré ani Assim Goïta oubi sa 600. Foy te bo an alliance la. Imo fama 5 colonels ni Burkina Sordachou oubi sa a te foy bo an alliance la. Je vous dis la vérité. Django au balontana au sa. Naou sara ani an balontan te nyonye srala. Donc au fla de tara quand au kata jouer au tara au de klenye au be fala au be bala au maseka jamana shibati au ma foi ke yeno o de kama au équipe nil ke laudi Burkina ta be nil mati kelenga afla be nil Malita mati kelenga afla be nil ala ya nil ke la de fla de be donc au bina jouer nil kotala na jouera ou la fait fo fadiri da fait nil tala au beta a jeu soma fo fadiri da fa ka ke nili. Au quoi ça a une prolongation, je faut sur 10 heures. Il y a fama abe penalty ta faut sur ma wore do de bigay. Al nilikala denu. Ayam fran duskashi. Au maseka fadon bati ama jamana wore bati. Ya fama wa au trois dusu kashi drone la. Ya fama obelambe ka supporter ala ya nilikala den flaw de bewa kele me gay. Au te fala, au ti bala. Au be jodi. Au mako foi tala. Ni nanga alliance te ngone srala re. Ya fama wa au be balonta nyuma ni girana. Burkina Béo, n'a pas se ka Mali bâti 120 à 0, 120 0 à Kala. N'a pas se ku 5 carré, ayou 5 carré. N'a pas se ku galaka carré, ayou galaka carré. N'a pas se ka mou kangara, ayou kangara, va gagner drone. Egli balontanao, n'a pas se ka 1000 bid de Burkina la, ay 1000 bid la. N'a pas se ka Burkina Béo, n'a pas se ku bien fara, ayou bien fara. N'a pas se ku nyeki, ayou nyeki. N'a pas se ka mou kangare, ayou kangari, on va gagner drone. Balontanga ira, on a drone balontani dje. Balontanga ira on a droit fadenya. Balontanga ira on a droit badenya. Balontanga ira on a ni balimaya ko de do jelibani esa jamana kele mo do ko final la ou be ñogon écrasé. So beni real ou be ñogon écrasé di. Ya fama wa c'est ce qu'a communauté ou be ñogon écrasé di. Burkina championnat na Burkina Béo. Ya fama ou ka ekubu yere dama ou be ñogon écrasé di. Ya fama est-ce que vous bo balimaya de lawa. Burkina première division mounou ba jouer. Est-ce que vous bo balimaya de lawa. Burkina coupe de Burkina. Et comment Flamou va jouer à Burkina Bé, mais est-ce que vous bon terriad là? Donc, Fouari Denya Balontan Teta Irana, comme parce que Kaouye Balimaï, Nyamoro Denya Balon Teta Irana, comme parce que Kaouye Sindi Kelenye, au Fouari Denya ou Tekeda Bé jeudi. Je vous dis, il y a fama Nini, Alliance Ténoronye sera là, Al Naoube Sarate Fouibo Alliance là. Autede entraîneur nous sarate fait moi là. Autede Ibrahim ni Assim Goïta ou bébé sa soromada fait billahi talay 10 heures à te fait moi alliance là. Jawo au. Fadi baula. Jamana ko de batrakoya. Au ni fado mbeta be au shiti se ka ko mati gwenye. Ani badon bebe au tese. Ya fama avec atan jamana muna. Na uka dusun tanyate, ni auka fadin sakoyate, ni auka jamana la kontambaliate, ni na auka ka sayin. Au chima se ka mati flagay.
Donc, Mouloubali a été canadé. Mounoubekata, supporter Mounoubekata fort, un Balma Maïdi, un Sindi Maïdi, des parents you doubt support de nous, ye boula drobu Moussoko, nous ye boula drobu Sungruko, nous ye support la oube Sella, nous ye support la oube Jatoani Djukelila, sinon depuis où la oute support. Donc, nous te faut dans Balantana. Yo fama, Balma, Oni ni tenura salade. Yo fama, en diminuant encore, en dessous Jalino. Mali ni Burkina, Mali et Doussou Kassi de Burkina et Sonja de Doussou Kassi, Plissi Sonja et Tekala Alamine. Allah de bamboulou donc Allah de auflabe. Ok? Aufla Allah de aube. Ne ka idée ni mo tate kelente mo ni nga idée la mais ni ne bala nga idée fo ni ko kiba tien fale fo ni Qur'an fale. Ni kiba tien fale fo ni Bible fale. Ni kiba tien fale fo ni bana Allah tama. Sinon Allah ba do ko ne be tien fo, kira ba do ne be tien fo, ne bala ere ba do ko ne be tien fo. Allah te sa kira te jeni bubaka te wulijila. Ne de bala. Billahi talai. Allah te sa kira te jeni wa bubaka te wulijila. Aw ko chukodi. Aw ko chukodi. Yo famawa. Aw be jamana munga na aw ko fade sakoyate. Ni aw ka dusun tanyate. Ni aw ka nigi boleate. Na aw ka hene boneyate. Billahi talahi ne tabdo kani kani problème géopolitique ko into sena ni nation ni yonche kani ennemi dugu bainto ni chokoroba dugu bain ennemi ala fama iblisa terke shitane terke yo fama ko kodugu aw bika jo o fe aw ka kla katake dusu kasiai aw ka kla kata boliko muso bakoro bole jatwala aw ka kla kata boliko demsen fitini divergele aw ka kla kata boli yo fama wa katake mana ko ni batra ko ni kana ko dai aw jamana fla aw balontana nte foyi ni te defeti fe Burkina ida isora sou supporter ni te defeti fe Burkina dron ite malo fe tugu Ibrahim ko ni te defeti fe Mali tugu sorla sou ko ni te defeti fe tugu Asim ko équipe nationale mun kay ni Mali équipe nationale be o day Mali armée équipe nationale mun kay ni Burkina équipe nationale be o day Burkina armée ya fama wa abana pe capitaine mun kay ni capitaine be o day Ibrahim Traoré ya fama Mali fana kono équipe nationale la capitaine mun kay ni capitaine be o Assimi aw balontana nunu ayan dusu kasi kan sonja ala yaw aw dama be n'aw ma balontan ɲuman yirana n'aw ma dolantan ɲuman yirana n'aw ma sport ɲuman yirana n b'aw fila bɛɛ bilayi talayi an b'aw bɛɛ kolozo 3w yɔrɔ mɔgɔ m'o mɛn fila tɛ kolozo dɔn kolozo.com n b'aw don ɲɔgɔn na i ko siyɛnni o de ye kolozoli ye quoi bamanankan na kolozo n b'aw kɛ i ko giraji nɛgɛw fɔfɔlen don ɲɔgɔn kɔ tuguni ni manamana ko ye a ye balima de ye dɛ i y'a faamuya wa dɛ i y'a faamuya an bɛna drapeau ta dɛ an bɛna coupe di dɛ Niger président ma n'o ye cɛ mun na Niger m'a jilaja ka qualifier Niger sɔrɔsiw olu de ye meilleur Niger ballontannaw tɛ se foyi la o de kama o ma na ok Niger militaires fɔrɔlen don mais Niger ballontannaw ils sont nuls olu aw fana ka kusa n'olu ye quoi aw ye nil olu ye fukɔrɔdenw de aw bɛ nil kɛ olu ye fukɔrɔdenw de ok ballontan minnu qualifiera olu de bɛ se donc aw nana kɛnɛ kan mɔgɔ si m'a fɔ ko namara de kɛra Mali ni Burkina ka bɛn namara foyi ma kɛ y'o fama aw ka nil denya de nana aw fila bɛɛ namara foyi ma kɛ aw ka sans victoire denya o de y'aw fila bɛɛ namara foyi ma kɛ y'o fama aw ka jamana kunnawolobali denya o de y'aw fila bɛɛ wa aw bɛ jouer de wa aw b'an kunnawolo aw bɛ ballontan de yira an na nafiki denya foyi tɛ kɛ aw ye balima ye balimaya t'a la n'aw fila bɛɛ tun kɛra aw ka poule premier aw tun tɛ bɛn aw t'a kɛ fɔriya ye parce que Mali et Burkina, c'est le même pays, Alliance n'a rien à voir au plan en matière de football. Le football et Alliance, ça n'a rien à voir. Même si toute l'équipe nationale du Mali, toute l'équipe nationale de Burkina, si vous êtes mourir aujourd'hui, ça n'a rien à voir avec notre Alliance. Vous êtes trop petits. Les deux présidents, Assimi Goïta et Ibrahim Traoré, s'ils sont morts tout de suite là, ça n'a rien à voir avec notre Alliance. Vous croyez que... Non, attends. Assimi, ce n'est pas le seul homme au Mali. Mais Ibrahim, il n'est pas le seul homme de Burkina. Surtout vous, équipe de nuls. Surtout vous, équipe zéro. Surtout vous, qui n'arrivez même pas à courir. Surtout vous, qui n'arrivez même pas... Est-ce que tu vas honorer votre pays? Vous n'êtes que fait de nuls. Donc, je crois que nous avons ma foi. Wa je crois vidéo que la témoin ni ɲɔgɔn cɛ fa ko la wa mɔgɔ si tɛ mun ye ni ɲɔgɔn cɛ fɔ wa mɔgɔ si tɛ se k'a fɔ ne de b'a fɔ tɔw bɛ sɔrɔ ka espérance ta ne de kana balaba ye sitan den turu ne de kana balaba ye bilayi tala ye n tɛ bala fɔ o cɛ a ko man di o cɛ a kumakan man di o cɛ mais bala tɛ tiɲɛ fɔ non
Mon vidéo que la chima de l'ego sosolito. Non, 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 ne be tiens fo ibo do forêt. Mais ñogon tiens fo la te vidéo que la ni a fo de la ki miri. Ya kili digina juba la iba fo ko akonye klengele nu bola. O klengele nu ne do ko. Billahi talay. O ne do ko. Ne bala de côté to Mali dien be wuli chebe bala dan. Wartiya la chebe ne dan. Ya fa bunya la chebe ne dan kele la chebe ne dan fembe la me o chete wula ba fe mu ne bala da chien fo la. Ame se ka dadi. Mais te se ka ni ne da chien fo la ibisa. Billahi tanishita. Ne de fantangeni mogobai kana balaba. Fantangeni mogoba kana balaba. Fantangeni mogoba we fantangeni manata. Fantangeni mogoba we oye nata te fantangeni monga chien fo sa. Fantangeni mogoba mu ye sanga soro chien fo la. Fantangeni mogoba billahi talay ne bala kote. Ni ko Mali saru bega fara ɲɔgɔn ni ne bɔra sar be di dugu parce que ni ma dɔnkili da ka kɛ sari ye i bɛ taa sɔrɔ i ye ko wɛrɛ kɛ ka kɛ sari ne ma foyi fɔ ka kɛ sari ne de sariya bagara ne de ma tiɲɛ fɔ dɔrɔn billahi tala wa n'i ka sariya bɛɛ i tɛ tigɛ i yɛrɛ la dɛ fini fo n ka jɔ i kɛrɛfɛ billahi i yɛrɛ b'a fɔ ko non bala i ye saru ka sari ne wallahi fari de wula cɛ sariya ni dɔnkili sariya de ye kelen ye tiɲɛ sariya ni waritigiya sari de ye kelen ye waritigiya sariya ngo ye fɛn dɔ de tiɲɛ sariya ngo de sariya naturel ne de naturel billahi ne ka sariya ye naturel ne bala je m'en fous y'a faamuya ngo de vrai arasa ye arasaman non a tɛ nata arasaman il s'occupe de tout le monde arasaman est-ce que tu vois mɔgɔ mago b'a la il est libre de recevoir tout le monde il est libre il prend tout le monde comme écho c'est ça un vrai rasa y'a faamuya wa un star si tu sais que tu es star tu vas tomber mais un star qui s'en fout d'être star tu vas être, c'est lui le vrai star, c'est moi le vrai star. Billahi talay. Fantan wo, desebagatɔ wo, banabatɔ wo, kɛnɛbatɔ wo, waritigi wo, mɔgɔba wo, bɛɛ ka kan ne balama. Wa o cɛ tɛ wula ba fɛ mun bɛ ne san. Parce que ne teri bɛɛ waritigi, ne dɔgɔninw bɛɛ waritigi, billahi talay. Kominɛ na o waritigi tɛ ko ni kominɛ na diɲɛ kɔnɔ. Billahi. Bulkasomugu ni Jelibugu ani Kurofina ni Bangoni ni Hippodrome ni Minɛkura ni Misira. Yo fama wa ani Bagadaji ok Bamako kura Mali fan bɛɛ a jeune tɛ yen diɲɛ kɔnɔ ne dɔgɔninw na ko ne ni mun tɛ ko ne ni mun bɛnnen tɛ walayi i kɛra baarakɛden ye i kɛra sugu o sugu wa kana da o ma dɛ kɛ ministre ye ni baarakɛlaw bɛɛ ka kan ne bala bolo parce que an bɛɛ adamaden ne de kan na balaba ye ni tiɲɛ tununa a ye bala ɲini a b'a ye n'u dɛsɛra ka tiɲɛ mun fɔ a ye n wele n b'a fɔ aw ɲɛna ni ko min tiɲɛ kamanagan b'aw la a ye n wele ne de bala ye Mali ballontannaw Église du Mali ani les étalons de Burkina aw ka tiɲɛ fɔlen filaw ye ɲamɔgɔ denya tɛ kɛ ballontan ti kan na dɛ a ye ɲɔgɔn furuki a ye ɲɔgɔn dɛsɛ b'u bɔ parce que aw ye k'u fukɔrɔden filaw de ye ok an mago bɛ ballontan duman de la f'an ka se k'an kun kɔrɔta an mago bɛ victoire de la f'an ka se k'an kun kɔrɔta an mago bɛ fo mɔgɔw ka fo confiance ka segin ka d'aw kan les étalons de Burkina il faut jouer parce que les Burkinabés n'ont pas confiance en vous donc contre le Mali il faut que vous jouez comme si vous doivez mourir pour avoir la confiance de vos populations sinon les populations est déçue avec vous 99% des Burkinabés n'ont pas confiance en vous. Donc, il faut que vous écrasez l'équipe nationale du Mali. Il faut que vous écrasez les aigles. Il faut que vous battez les aigles. Avec les aigles, avec un but, c'est-à-dire avec un but fleuve, quoi. C'est-à-dire, il faut que vous les cartonnez. Les étalons de Burkina, les aigles du Mali, 99% de votre supporter, 99% de votre supporter n'a pas confiance à vous. La seule chose que vous pouvez faire pour arriver à avoir la confiance de votre population, c'est de massacrer les étalons de Burkina. C'est de cartonner avec un score fleuve les étalons de Burkina pour avoir la confiance des Maliens encore, pour honorer les Maliens encore, pour honorer vos supporters, pour qu'on puisse avoir confiance à vous. Est-ce que tu vois, parce que l'équipe qui va gagner entre Mali et Burkina va s'affronter avec le vainqueur de Sénégal. Si vous arrivez à bien s'affronter, celui qui va gagner, on peut croire à ces équipes de battre l'équipe nationale du Sénégal pour aller affronter la Côte d'Ivoire, votre ennemi pur. C'est Alassane Dramane Ouattara qui a dit que c'est Sénégal et Côte d'Ivoire vont jouer les finales. Voilà, ils n'ont même pas arrivé à jouer quart de finale ensemble. Tout ce qu'il dit, Dieu montrait à lui que tu es un vrai catastrophe pour ces pays.
même ton langue, même ce qui sort dans ta bouche, moi, Dieu, je ne vais pas réaliser. Ok? Donc, voilà. Maintenant, vous êtes dans son pays. Vous, il faut que vous arriviez à se massacrer pour qu'on puisse avoir confiance à vous contre le Sénégal. Voilà. Mali ni Burkina, aw de bina ka balontan ke aw te bademanye balontan mana damina aw te sinjimanye aw te fala aw te balane alvitri e flefie aw fla be Burkina jamana de Burkina be tigelen no la ni ye mogo jo tan o tan keme biya fa bi kononton tigelen no e kubuina mais ou ba supporter droit c'est de tout ja ko ya de ko supporter mais ou tigelen no la Burkina équipe nationale ya fama wa aw ni Mali Burkina be ba do ou dalenta la ka ou bi se ka gagner parce que départ dam na aw ma kuna wuluke départ dam na aw ma faso kunkorota départ dam na aw ma ka supporteru la wasa ballon tanke aw ma victoire ni kele aw ma victoire foike donc n'aw sera ka Mali ba de bedasi n'aw sera ka Mali bati n'aw sera ka Mali ci 3-0 2-1 Burkina be dala ka fo ka ou bi se ka Sénégal ci ya fama sino Burkina be o tigele no la aw ma foike ba se kunga kusa naw be aw ma foike ba se ka wakati joru ka kusa naw ye ba se ka wakati joru bi se balontana naw ye ba se ka wakati joru be bido naw ye ba se ka wakati ka kusa naw ye aw te fo donc aw be Mali de sebe koro dasi egli aya kama fra be kari egli aya kankari egli aya shibo egli aya jini aw ka dun naw be se pour que mogo be dawla ok sinon mogo si dalen tawla de o badenya kolon denya balontan tala de Burkina équipe nationale Burkina championnat na équipe flamunu be jouer be Burkina be mais victoire ça Burkina il a fait coupe de Burkina finale là Burkina club fla be jouer ou be nyogon charo ou be nyogon kangari mais autour bo Burkina be ala donc o nyogo de aw ni Mali ta o nyogo de ok yoro aw fla te se Burkina a Burkina club fla te se ka ta nyogon affronter ya fama wa coupe de Burkina la ka kla kana kaw be dese ko ka Mali affronter kaw ye badimanyo o kuma Burkina championnat na munu mi ka nyogon ta Burkina be te wa Burkina coupe de Burkina finale la e coupe fla munu mi ka jouer Burkina be te mais est-ce que abu ka ballontan sa ay egli kangari abanare aw kana mo ci lamé aw be ka ni fɛn fɛn lamɛ ni cité sport do ni ye nunu ye briga wula o c'est la so be musoko la ni nu mana pata kan ni de ok egli ballontan maldenw ma tigɛ mɔgɔ la depuis ala ye Mali da Mali ma tigɛ formation na kaw bɔ depuis ala ye Mali da Mali supporteru mɔgɔ be ka ima hali n'aw ye bi don Malien tɛ content parce que ni mɔgɔ ma content dɔrɔn a égaliseli be janya dɔɔni sinon n'aw ye bi don i bi bari i terikɛ la yanni k'i sigi a bɛ égaliser n'aw ye bi don dɔ b'a égaliser ni dɔ ye bi da aw kun ni ballontan ma ban aw bɛ se ka égaliser mais aw tɛ gagner donc mɔgɔw tigɛlen n'aw la mɔgɔ si première match wagati Malien bɛɛ ko k'u bɛ coupe ta mais bi Malien bɛɛ bɛ k'i tugu de ko ye mɔgɔ dalen t'aw la Malien bɛɛ b'a dɔn aw bɛ ka ballon mun ta nin tɛ coupe ta ballon ta ye Malien bɛɛ b'a dɔn nin tɛ hali championnat ballon ta in jan ko coupe d'Afrique ta ballon ta donc a bɛ coupe d'Afrique ta ballon ta de kɛ wa aw tɛ se ka ballon foyi tan walasa ka mɔgɔw ka se ka da aw la bilen n'aw ma Burkina so sen kari n'aw ma Burkina état a ye so sen kari aw ka so ku tigɛ aw ka so kankari a ye Burkina bew tan a y'u ɲimi n'aw bɛ se k'u dun a y'u dun aw ka gagner n'aw bɛ se ka Burkina bew kɛ brochette a y'u kɛ brochette n'aw bɛ se ka Burkina bew susu a y'u susu n'aw bɛ se ka Burkina bew cɔngɔ a y'u cɔngɔ n'aw bɛ se ka Burkina bew kunami a y'u kunami y'a faamu a y'u kunami i ko ni i n'a fɔ ni diyaɲɛ muso bɛ ka i ka silipu ko ka taa da nɛgɛjuru la a y'u bisi sinon mɔgɔ dalen t'aw la aw bɛ se ka ko kelen mun kɛ ka mɔgɔw ka confiance sɔrɔ o bɛ dépend aw bɛna Burkina bati togo juguba mun na aw bɛna bijuguba mun don Burkina kun donc n'o kɛra mɔgɔw n'a dɔn k'aw tun bɛ kulonkɛ la mɔgɔw n'a dɔn ko jajaw bɛ se mɔgɔw n'aw jigi da aw kan walasa ka se ka Sénégal bati ka taa Côte d'Ivoire kunbɛn i y'o faamu ala ye Côte d'Ivoire k'a la walasa Mali Burkina pour que aw dɔ de b'a bɔ yen soit Guinée pour que aw dɔ de b'a labɔ donc manamana ko tigɛ yan dɛ one love à vous tous kana balaba donc nin kun ye ne ka ci ye tezara ma ɲi quoi aw kana jigin na ne ye tezara min dɔrɔn a ma ɲi quoi o tɛ yan tezara ma ɲi la ilaha illallah tezara guko kɛlɛ kana